Iya TV filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn fɛn sɔgɔlima na ka kɛɲɛni ni sanga in ye an ka foli ni tanuni bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma ni y'aw ka musow ka bugu ale sigilen ye tuguni komi n'a fɔ aw b'a kalama musow ka bugu kɔnɔna la an bɛ wele bila musobaw ma muso dɔkɛlaw ma muso cɛsirilenw o bɛ na an bɛ jɛ ka masala o hukumu kɔnɔna la sa bita fana ka di kojugu parce que bita yɛrɛ ye musow ka ko ye jɛkulu min bɛ yen ni nɔ ni ale bɛ wele ko cadre de réflexion et d'échange des femmes du Mali. Olu kelen bɛ ka ɲɛnajɛ sigi sen kan ɲɛnajɛ min n'u yɛrɛ y'a tɔgɔ da ko la nuit de la femme. O hukumu kɔnɔna la sa ale présidente ale b'an bolo kɔrɔ yan ale yɛrɛ bɛna caman fɔ an ye kɛnɛ in koya kan aw kana taga dɛ a y'aw sɔgɔlen to an na an b'a fɔ aw ye k'aw bisimila. Halisa an bɛ foli kurakuraya ka di aw bɛɛ lajɛlen ma sɛgɛnbaliw ɲinanbaliw ne y'o de fɔ aw ɲɛna ko musow ka bugu kɔnɔna la ko n'o bɛ musow kun kan ayi o tɛ se ka tɛmɛ abada n'an ma n'o ɲɛfɔ musow ka bugu kɔnɔna la komi n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na n ko bi présidente min b'an bolo awɔ ale ye cadre de réflexion et d'échange des femmes du Mali awɔ ale y'o présidente ale bɛna caman fɔ an ɲɛna bi la nuit de la femme o ko kan a organisation bɛ cogo di a taabolo bɛna kɛ cogo di awɔ madame Ɲambele a bɛ n'o bɛɛ lajɛlen fɔ an ɲɛna sisan nɔ madame Ɲambele i ni ɲankuma nse an bɛ ni ɲankuma o di basi t'i la alhamdulilayi an bɛ la fo basi foyi tɛ yen i ni ce an ka wele jaabi merci aw yɛrɛ ni ce Yaye TV aw cɛsiri la don merci o diyara n ye folikan jumɛn b'i bolo ka di an filɛlibagaw ma nin wagati in na ni wagati kɔfɛ in na ko bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma n bɛ Yaye TV fiɲɛsuru bɛɛ lajɛlen fo ni wagati in na a fɔ k'aw yɛrɛ ni timinandiya aw ka baara in na an bɛ dɔw de k'aw ye aw ka bila kɔrɔ ye aw kana bila ni foyi ye o diyara foli lase a filɛbaga bɛɛ ma fan bɛɛ ma komi ne yɛrɛ fan de TV virtuelle ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la ala ka ni ɲɔgɔn caman kɛnɛ caman jira an kɛnɛ na aw ye denmisɛnnin ala ka mɔgɔ basi d'aw ma amina ala ka événement yɛrɛ ɲuman tɛmɛ amina yarabi ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ o hukumu kɔnɔna la sa an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye yala madame Ɲambele i bɛ se k'i da don aw ka jɛkulu in yɛrɛ la ka jɛkulu in yɛrɛ ɲɛfɔ an ye dɔɔni fɔlɔ sɔnni an ka se événement in yɛrɛ ma ok sɔnni k'an da don ka jɛkulu ɲɛfɔ i y'a fɔ cogo min na ne ye Fanta Jara ye n bɛ Ɲamelakaw ka sigi la o de ye furuden sababuya ka yan an ye nin événement in kɛ ko nuit de la femme n'o ye musow ka su ye an b'a kɛ 8 mars hukumu de kɔnɔna na ɲinan an bɛɛ lajɛlen b'a kalama ko 8 mars y'a sɔrɔ an bɛ sunkalo kɔnɔna na donc u ni ka se ka baaraw boloda sokɔnɔ baaraw ni kɛnɛmataw a ma nɔgɔ baraji ɲini wagati don donc c'est pourquoi an y'a bila o wagati kofɔlenw na donc o kama an bɛ ka musow ka donw de ɲɛnamaya toujours don bɛɛ ye musow ka don ye mais 8 mars fana y'a kɛrɛnkɛrɛnnen don ye an ko ka événement in tɛ se ka tɛmɛ fiyewu parce que an ka taa kunun yɔrɔ la o k'a sɔrɔ kunun de jara an ye siɲɛ kelen k'a la n'o ye deuxième édition ye ni ala sɔnna a ma an bɛ n'o kɛ ka bɛn ni le 20 n'o ye sini vendredi ye ni ala sɔnna su fɛ ani sɔgɔma mun na sɔgɔma toujours n'an bɛ baara in kɛ komi cadre yɛrɛ ka baara ye fɛɛrɛ kɛnɛw sigilen donc an dɔɔnin don n'o de donc a ka d'an ye an ka barolasigi kɛ barolasigi in fɛnɛ an bɛ deli k'a kɛ 8 mars nana cogo min na a kɛcogoya a bɛ ka fêter cogo minnu na ani ka hakilina kunun kɛ musow ye toujours musoya baaraw kɔnɔna na ani vie associative kɔnɔna na mais cette fois-ci comme événement cadre la ni quinzaine de l'environnement on a jugé nécessaire que an tɛ se k'a to quinzaine fɛnɛ ka tɛmɛ parce que musow jɔyɔrɔ ka bon sigida lakanako la an bɛɛ y'a ye wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw musow ni denmisɛnninw de bɛ sɛgɛn donc an bɛna hakilina kunun kɛ barolasigi kɛ vendredi sɔgɔma chambre de commerce la ka musow jɔyɔrɔ u ka se k'u jɔyɔrɔw dɔn jɔyɔrɔba min b'u bolo sigida lakanani na ani sigida tɔpɔtɔli baaraw la don n'a nataw la u bɛ se k'u hakili to ka bɛn kɛ baara ɲɛbilaw kɛ ka bɛn ni sanjiw ye ka bɛn ni tileba minnu bɛ bɔ phénomène changement naturel de don mais kɔlɔlɔ ninnu bɛ se ka kunbɛn d'accord mais la nuit de la femme o ye aw ye nin zen ta de tɔgɔ k'o ye wa ou bien depuis première édition na a bɛ ten tɔ non depuis première édition na o de don cadre yɛrɛ ye sɔnni n k'an da don 8 mars la cadre la nuit de la femme na a ka di n ye n ka hakilila kunun kɛ toujours parce que tɔn kura de don an y'a daminɛ 2023 an y'a sigi 2023 dɔrɔn a dayɛlɛnnen ni muso bɛɛ ye
parce que a sigi kun ye musow ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɛta sabati parce que jateminɛw de y'a to an ɲini sigi ka fara ɲɔgɔn kan muso denmisɛnninw de don mɔgɔkɔrɔbaw b'a la denmisɛnninw b'a la parce que denmisɛnninw kelen ka boli ka sow ka surun donc n'an ye mɔgɔkɔrɔbaw fara an kan olu hakili sigilen don o de kama an ye dayɛlɛ bɛɛ ye muso i kɛra mouvement politique ye o i kɛra mouvement social ye o i ka da de ye i ka so de ye cadre ye cadre de réflexion comme son nom l'indique an y'a sigi ka se ka musow bɛɛ la yiriwa ka kɛ yelen ye musow ye pour que ka se k'u jɔyɔrɔ dɔn u k'u bolo di ɲɔgɔn ma mara kɛcogo ɲuman mara kojugu minnu b'u ka tɔn kɔnɔna na u ka se k'olu dabila pour que ɲɛta bɛ badabada bɛ se ka sabati cogo min na u ni ka bɛn ni kelenɲɔgɔnya sinsin parce que an bɛ wagati ko fɔli min na a wagati ka gɛlɛn bɛn ni kelenɲɔgɔnya musow mago b'o la pour que ka se ka dugu yiriwa a ka d'an ye fɛnɛ sigida lakana baara la komi n y'a fɔ kuma ɲɛbila la sigi ɲɛtaga baaraw la an ye changement climatique an y'o fana k'an ka thématique dɔ ye olu n'u ɲɔgɔnnaw an ka baara bolodalen ye fɛɛrɛ kɛnɛw ye n'o ye conférence débatw ye causerie débatw ye dans les quartiers toujours ka se ka baro hakili jagabɔw kɛ ani ka baro sigi ni musow ye ka se ka yiriwa kumaw fɔ ka se ka vie associative kumaw fɔ ka se ka projet yɛrɛ bɛ ɲini cogo min n'o ye fɛɛrɛ baara bolodalenw ye projet bɛ baara ɲini cogo di a bɛ baara cogo di a bɛ waleya cogo di a ka d'an ye an bɛ to k'olu kɛ olu y'an ka baara ye sɔni bi cɛ an ye activité caman kɛ bon n'o in fana y'an ka activité ye deuxième édition ye nin su kɛrɛnkɛrɛnnen de don ka ɲɛsin nuit de la femme ka ɲɛsin an ka musoba minnu ye baara kɛ yɔrɔ Kayi yan anw b'a la o y'a sɔrɔ anw fana bɛ ka tagama dɔw de nɔ la musoba caman tɛmɛna Kayi yan u ye baaraw kɛ Kayi kɔnɔna na ka baara caman kɛ yiriwali kumaw fɔ togoda tagaɲɛw ani kalanko siraw la bayɛlɛmali siraw la ani vie sociale ɲɛnamaya yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na ani kɛnɛya siraw la donc an ye sugantili kɛ ka musoba 6 fo 7 an y'u suganti Kayi kɔnɔna na a ti k'a fɔ ko baarakɛlaw tɛ Kayi n'olu tɛ dɛ anw y'a jateminɛ k'a fɔ ko mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ yen ani denmisɛnnin minnu bɛ yen écart jan b'u ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔkɔrɔba ninnu ma lɔkodɔn bidenw ye chance min sɔrɔ anw ye réseaux sociaux tile sɔrɔ olu m'o sɔrɔ mais u ye baaraw kɛ ka se k'u ka sigidaw yiriwa a dɔgɔma ye san 30 san 40 mais halisa baara ninnu na u bɛ vie a kɔnɔna na u bɛ ɲɛnamaya u bɛ baara balo a la donc an y'a ɲini k'olu musobaw de suganti u k'an ka jɔ ka jɔnjɔn ɲini k'a d'u ma o de ye an ka 8 mars événement ye événement phare ye jɔnjɔn in bɛ dilan n bɛ attestation de reconnaissance dilan ka trophée d'u ma a ka di n ye n ka musoba ninnu tɔgɔ fɔ a problème fosi t'a la an bɛ kɛnɛ de kan muso ka kɛnɛ musoba ninnu dévoilé an ye hakili jiginna mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min na n'o ye Kayi yan a cɛsirilen don musow ka yiriwa baaraw la kosɛbɛ a cɛsirilen don muso ɲɛtaga bɛ fan o fan fɛ muso denmisɛnninw ka kɛnɛya ko ka fɛn bɛɛ a cɛsirilen don baaraw la an hakili jiginna madame Fofana Ramata Sisoko ni bɛɛ b'a fɔ ko RS lamɔma ka fɔ nin yɔrɔ in na an bɛ foliba k'a ye a ka timinandiyaw la an hakili jiginna ale la an bɛna jɔnjɔn décerner a la ka attestation d'a ma foli de don an se nin de ye nin an se kun nin na n'o tɛ k'a fɔ k'a ye baara min kɛ k'o sara don a sara t'an bolo Kayi ka bɛɛ ka foli don ka fɛn ni cadre musoba filanan ye an yɛrɛ ka présidente n'o ye présidente Refo ye réseau des femmes opératrices économiques n'o y'an ka présidente régionale ye de Absetou Traoré ale y'an ka musoba filanan ye ale cɛsirilen don jago ni sɔrɔ baaraw la Kayi kɔnɔna na wagati in na fɛnɛ a bɛ bayɛlɛmali kɛ kosɛbɛ Kayi kɔnɔna na bayɛlɛma fɛn o fɛn an ka dunta bɛ bɛn fɛn fɛn ma a bɛ nin bayɛlɛma ka se k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye a bɛ mara cogo min na ani i b'a dun a tɛ foyi k'i ka kɛnɛya la ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ musoba sabanan o ye hakili jiginna dɔ wɛrɛ la ale bɛ furakɛli de kɛ ale ye muso dɔgɔtɔrɔ mais dɔgɔtɔrɔ min don an ka laadala dɔgɔtɔrɔw de don farafin dɔgɔtɔrɔ don muso min bange gɛlɛyar'u ma muso min denw b'u bolo denw ye banaw sɔrɔ u ka ɲɛnamaya la depuis fitinin donc ale cɛsirilen don o la ani ka cɛ ni muso labɛn cɛ labɛn n'an b'a fɔ o ma ko conseillère conjugale ale cɛsirilen don bari mɔgɔkɔrɔba de don mais halisa a bɛ balo baara in na a bɛ mɔgɔ caman jɔlen bɛ mɔgɔ caman jigi kɔrɔ n'o ye Sira Sise ye madame Kamara Sira Sise ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Lafiyabugu ma an ka musoba 4 nan ale ye l'école karamɔgɔ ye école karamɔgɔ min don a y'i cɛsiri denmisɛnninw ka kalanko la
denmisɛnninw ka yiriwa surtout den musomanninw ka yiriwa kalan sira fɛ a y'i cɛsiri caman ye n'o bɛ bɔ Kayindi tɔgɔ ye ko Susababa elle fut directrice a bɛ retraite la actuellement a bɛ Kayindi n bɛ foli belebeleba di a fana ma soba 5nan o ye Ayisata Cendro ye ale ye muso dɔgɔtɔrɔ ye a bɛ lajiginni kɛ ale de bɛ bange kɔlɔsili kɛ fo ka musow jigin fo ka yɛrɛ sɔrɔ baaraw la a fana y'i cɛsiri o la kosɛbɛ a fana sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Kayindi ma an ka musoba laban o y'aw yɛrɛ ka partenaire ye n'o y'an ka homme de média femme de média don Susaba Kansusu Kanute an y'a ɲini la directrice régionale de la station ORTM Kayi an y'a ɲini k'a fɔ parce que ni jatalaw fana tɔgɔ ma fɔ n'an ye waleɲuman dɔn su fɛ olu
ani sufɛ à partir de 19h wele bilalen bɛ jatala ka i media bɛɛ ma an ka bɔ an ta su ɲɛnama ye kayi ko de don kayi ɲɛtaga baara de don ni musow bɛ ko la ni muso tɛ ko min na o ko man di musoya fana tɛ taa cɛw kɔ donc an bɛ ɲɔgɔn dafa kuma ye sini merci beaucoup ko muso tɛ ko o ko la o ko man di ayiwa nin ye musow ka ko ye dɛ an filɛlibagaw maa welelen min tun bɛ an bolo bi kɛnɛ kɔnɔna la sa ale de ye madame Ɲamele Fanta Jara ye ni ale ye cadre de réflexion et d'échange des femmes du Mali ale y'o présidente ye awɔ ko la nuit de la femme o kɛnɛ bɛna sigi sini ko wele bilalen bɛ muso bɛɛ lajɛrɛlen ma bɛɛ lajɛrɛlen ka bɔ ka taa kɛnɛ ɲɛnamaya awɔ muso cɛw fana tɛ ko o ko la o man di dɛ cɛw kana to so k'a fɔ k'u ma wele dɛ ko bɛɛ lajɛlen welelen don an filɛlibagaw ni ne tun b'an bolo bi ka yira aw la musow ka bugu kɔnɔna la an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn waati wɛrɛ